Foli bila fɔlɔ jamanaden bɛɛ lajɛlen ma, jamanaden minnu kabi transition in ta kuma daminɛ kuma fɔ bi, minnu cɛsirilen don, minnu ta ye Maliko ye, minnu ko ko Mali ka yɛrɛ ko ko olu b'o de la, minnu ye minnu bɛ jamana kɔnɔ bi, minnu ye sira d'u ma u ka se ka baara kɛ, an ka se ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ cogo min na. Ka foli k'u bɛɛ, ka foli kɛ an ka wolomasiri tabagaw ye. Olu cɛsirilen don kabi kunun fɔ bi, an'u ka ɲɛmɔgɔ minnu ye falema kɛ ka na ni minɛn ye, ka na ni basigi ye, ka na ni fɛɛrɛw ye, fɛɛrɛ min jamana bɛ se k'a yɛrɛ bolo bɔ mɔgɔ juguw bolo. An bɛɛ y'a ye kabi waati jan, kabi an ye Kidali minɛ fo ka taa se bi la, u ma sɛgɛn, u ma ɲina. U ye tiɲɛnikɛlaw, u ye dankariw la, u bɛ k'u ɲini fan bɛɛ fɛ fo ka taa se bi. N'o tiɲɛnikɛla ninnu, n'u ma se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ, aujourd'hui u bɛ k'u ɲɛsin an yɛrɛ ka Maliyɛnw yɛrɛ minnu ma kɛlɛ kɛ, minnu tɛ kɛlɛ la, u tɛ politiki la, minnu bɛ u bɛ ka dankari u ka sɔrɔ n'u ka bolofɛnw na. Ɔ, o armée kelen de bɛ ka hali bi ka essayer ka olu dɛmɛ, u ka bolofɛnw tɛ se ka tiɲɛ cogo min na, an bɛ se ka taji sɔrɔ an fɛ yen cogo min na. Olu b'o kɛlɛ la. Kɛlɛ in tɛ dɔwɛrɛ ye o, an y'a an kɛlen k'a jira k'a fɔ mɔgɔ minnu b'an fɛ yen k'u bɛna an dɛmɛ, an y'a yir'u la k'a fɔ dɛmɛ ye wagati de ye. Bi anw yɛrɛ y'a laɲini olu ka taa, u k'a to an yɛrɛ ka an yɛrɛ dɛmɛ. An y'o sira min ta, o ma bɛn, o ma bɛn, parce que olu kun nakun tɛ dɛmɛ ye, olu nakun ye u ka sɔrɔ ye. An ka dugukolo fɛnw a n'a an yɛrɛ ka sɔrɔ fɛn wɛrɛw, olu bolo b'o, olu de bolo kun b'o la, olu de tun bɛ k'o ɲɛna o ta k'o k'u yɛrɛ ye. An y'olu bolo bɔ a la, o gɛlɛya de b'an kan. Dɔwɛrɛ gɛlɛya tɛ dɛ, o gɛlɛya b'an kan. Diinɛko gɛlɛya t'an kan, parce que Mali la, ni mɔgɔ mɔgɔ wulila k'i jɔ bi k'i bɛ diinɛko kuma fɔ Maliyɛn, i bɛ k'i kɔnɔna ta de fɔ, i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka ci de la, i bɛ k'i hakilina de fɔ. Ne tɛ se ka, mɔgɔ si tɛ se ka diinɛ ko fɔ. Diinɛ b'an ka jamana na, a bɛ san 2000 bɔ. Anw bɛ diinɛ dɔn, anw ye diinɛ mɔgɔw ye. Mɔgɔ minnu bɛ yen ka wuli ko u bɛ ka k'u b'a lajɛ ka fɛɛrɛw kɛ ni silamɛya kuma ye, u bɛ nkalon kan, u tɛ sira ɲuman kan. U k'a dabila, u k'a dabila, parce que u tɛ se, parce que silamɛya ye i yɛrɛ ni Ala de cɛ ye. Mais ka silamɛya ta k'a kɛ ko wɛrɛ ye, fɛn fɛn bɛ yen bi n'a n'u bɛ ka kuma kɛ ni kuma jigɛnnenw don, u y'a sɔrɔ diinɛ bɛ yen, u y'u mɔkɛw n'u faw sɔrɔ a la, olu ma nin taabolo ta. Jamana jadi, jadi ye jamana de ye, jadi fɔlɔ ye jamana ye. Mɔgɔ o mɔgɔ y'i ka jamana labila, e tɛ silamɛ ye, e ni Ala tɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye kɛlɛ kɛ i ka jamana ye, k'i ka faso kuma bɔ, e de ye e ye Ala ka mɔgɔ ye. Mɔgɔ tɛ se k'an fili o kuma na. O kuma fɔra, o tɛ bi kuma ye. Donc kɛlɛ min b'an kan, u bɛ ka diinɛmɔgɔw, politikimɔgɔw ani kuma kibaruya laselaw, u bɛ ka olu de fara ɲɔgɔn kan yalasa ka se an ka jamana labin. Ɔ, nin kulu mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen bi, n'u bɛ kuma na, u bɔ, u bɛ jamana wɛrɛw la, u k'u sigi, u bɛ ka Mali lagosi, a kan'u lamɛn, parce que olu ye mɔgɔ fililenw de ye quoi, olu ye mɔgɔ fililenw ye. Ne hakili la, olu de tun kan ka kɛ fɔlɔ mɔgɔ ye minnu b'u jɔ Mali ɲɛ, parce que Mali ye fɛn bɛɛ d'u ma, u ye fɛn bɛɛ sɔrɔ. Minnu ma fɛn sɔrɔ, minnu ye a ɲini u yɛrɛ ye ka baara kɛ, u bɛ foro sɛnɛ na, u bɛ k'u ka baganw mara, u bɛ k'u ka commerce kɛ, u b'u ka fɛn kɛ, u b'u ka taxe, olu ko ko jamana k'u jɔlen don jamana ye, ko gɛlɛya fɛn fɛn k'u bɛ s'a kɔrɔ. Aw minnu ye fɛn bɛɛ sɔrɔ fu, aw wulila, aw taara jamana janfa. Ɔ, komi diɲɛ ma sigi bi, a bɛ tan, a bɛ tan o sanga ni waati. Jamana bɛɛ la ni mɔgɔ suguyaw bɛ yen, jamana bɛɛ ni walew bɛ yen, mais ninnu tɛ se ka foyi ɲɛ jamana ko la. U ma se ka fɛn ɲɛ jamana ko la tuma min na u bɛ yɔrɔ bi, u tɛ se ka fɛn tiɲɛ, parce que jamanadenw hakili t'u la, u tulo t'u la, u ɲɛ t'u la. Jamanadenw ɲɛ b'u ka ɲɛmɔgɔw de la bi, parce que ɲɛmɔgɔ minnu sɔnna k'u jɔ u ka jamana ye, k'a fɔ k'olu bɛ u fana seko kɛ k'u ka faso wuli, k'u ka faso jɔ, e jamanadenw fana b'u nɔfɛ. Donc n bɛ kuma laban hali bi ka laseli kɛ an ka jamanadenw ma k'a fɔ foyi tɛ yen. Dɔw de y'a lajɛ an ka sɔrɔ sara sɔrɔ sɔrɔ siraw fɛ ka tiɲɛni don u kan, parce que u tun bɛ tiɲɛni kɛ sira minnu fɛ. O tiɲɛniw temps ma d'u ma fɔlɔ tuguni, parce que an ka sɔrɔdasiw ye u jɔ, an ka sɔrɔdasiw ye u tan, u tan cogo juguman na. Ɔ bi, u bɛ k'u ɲɛsin o ma. O fana, sɔrɔdasiw seginna ka na, u bɛ k'o baara kɛ. Donc bɛɛ ka i sigi, bɛɛ k'i hakili sigi, a ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye. An ka dɛmɛ ye min ye, an ka k'u ye. An bɛ se ka min fɔ wale ɲuman na, hakili sigi la, an k'o kɛ, an ka bɔ nin fɛn kɔnɔ. Waleya min kɛlen don, nin waleyaw kɛra jamana caman na, u sera dɔw la, u ma se dɔw la. O waleya de b'an kan bi, f'an k'o faamuya k'a fɔ, an k'a faamu k'a fɔ mɔgɔ dɔw de bɛ ka juguya ta ka ɲɛsin an ka. An kana sɔn. Ni jamanadenw ma sɔn, a tɛ ɲɛ. N'i y'a ye bi, hali bi, fanga in sigilen don a sen naani kan, jamanadenw ka jɛ de don wa. Tant que jamanadenw b'o hakilina kan, jamana in a bɛ bɔ, jamana in bɛ ja, jamana in bɛ ja.